Flebo malikono ani malikoka ayo bismillah ka jabrani malika ni au ka kuna funu wala wala kana sigle to dukana anga ministru ka nyima ani munye Union European ale ambassadeur uyesi ka kuma ke kunu sige kunte do were funu kumme anga jamana ni France jamana cheka se kudaru kisaula Février kalo kile saba je bankunka oye banado koni kilele mu yere be soro fanta yere fe yoro mulbe nu ne malen kondo alla yere mara an ka jamana konnana Burkina Faso jamana kuna fonyo la mu ye Thomas Sankara ale ka kiri kun nyongilla kile fulani wakati na adam ne na kurai Nige kayimwa wote mnani sanga bisaba ye nyono serikali konnana kitako feno fokata se segu ire region Belajilema kabene bi alamsadu ye arajaba kalo klefolo ejira saba kele kemenani ani binani ani saba oniche onsugandilla Union European ambassadeur mbe onka jamana ile togolani atogoye Bart Ouvry aleni onka ministru ka manyema Dr Shogel Kukala Maiga uye nyogonye kungo ka ben février kalo kle fla samba fla ani mugwa ani fla nyogonye kunte dowre funyu kumbe mali jamana ani France jamana che use hudaru kisawla chukamna teleta togola asta tude tumeno ali laji Mamadou Traoré usegeran sera umiye anganyuma dulufe Union Européenne mauka chef de délégation ni oyuka chidenye Bart Ouvry alere koni bismillah anga ministre nyama Shogel Kukala Maiga fe uka kuma bolla fe munuka odi mangamsenu munbe anga jamana ni France jamana ni nyoche ukata se gela munbe anga jamana yere kani wakati nununa Le Premier ministre a pris tout le temps pour expliquer sa vision. Yoyo kofe Union Européenne ka chide ayira ka kuma korna la ka fo ko ministre nyama Shogel Kukala Maiga kai wati bela jelinke ka lamelu ke kani ka nyafoli ke gelambe anga jamana konala ni wati nununa akoko alere alame kosebe aka kuma foto bela jelina wakai kuma munu tomotomo abna da nyafoli ke ayre sanfe mawi akoko oluta fanfelala ko ni nyonye mi fleni ko akera kene mi ni uye nyafoli chama ke nyonye rengerana Europe jamana ta fanfela fuata si onka jamana ta fanfela ma gelamsenu ni jamana ko folin filanu no nyongoche ako aka kuma ko na la ali sisano ko kuma nyonya ko ko na faka bon ko sebe ni jamana ko folin filanu no nyongoche yasa ubseka benke ko kilena ako ka ba jige aka fo duna na tawla una fere u bela jeni resigi sinka yasa ka benga ke ko kilena ako ko malibe la haliya munani wakati nun ko na la akaga uka barake ni udeme bagaje ku yene o uka partenaire ye fukata se Union Européenne ma ako ko olube feka fere su bela jeni sigi sinka yasa ka seka la haliya nyuma soro aleni ka kuma nyonyo ke wala sa fere bse ka soro mali yere gele ala chugumna yoyo banen ko fe Bart Ouvry ale livre do konta ko di ministre nyama Shogel Kukala Maiga ma livre mu konna la malika shiyaw belajelen ka franjo kan fukata se mali yere asigida o chugo yoma ni o belajelen mi livre ko folen kono Kenya bankunka iba fontu ya fana chugamna kuna funula kuma bola Février kalo kle saba jien fantan nani bela jelembo nyene ma ko ke banado ko ne kelele bana murube no nube soro yorola no be yoromna ani nema ko ne be yoromna anga jamana yere ma to ko so madena ni bana ko fole kelele hukum konnana kuma se muntara anga jamana Kenya tigla mo fe ori anga hantige de nyogoma ka Kenya ko ne bla sanfe ani mamurube no nube ni fantan bana nunu ko negliger ko sababu yake fantan ubeseka kele chugamna kabo anga jamana kono ni kene ko fole bunya ani akarama utaraka die anga kena so yere ministre ma no ye jamnatu yere nga amakene kono la soro aka conseil technique otumeno anuna blala ale kulibal talenta to wala ale munir jire utumeni kene ko folenka Donc kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen n'u tala diɲɛ ma bɛɛ lajɛlen fɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye bana minnu bɛ yen ni ɲinɛ kɛn bɛ u kɔ ni u b'u wele ko la maladie tropicale négligée yaasa ka se ka u kɔni kɛlɛ cogoya min de la ka maaw wele ka na yaasa u balo na se ka kɛlɛ a jirala k'a fɔ ni o don kɛrɛnkɛrɛn n'u bɛnna janvier kalo tile 30 kɔni ma a jirala k'a fɔ fɛn min ye faso Mali olu kɔni ye nin don kɛrɛnkɛrɛn ka se ka a ɲɛnamaya n'u bɛnna février kalo tile 3 san 2022 kɔni ma o tɛ dɔwɛrɛ ka sababuya kɛ fiɲɛ bana min kun bɛ faso Mali kɔnɔ n'o kun kɛn bɛ ka
ka yakwaya ba kon soro ni o de ya to fɛn ye faso Mali ni o kɛmɛ ka fɛn ye ni bana in kon ka kɛlɛli ka se ka o ɲɛnamaya kon kɛ ni don kɔfɔlɔ in kɔnɔna nka jira la fana ka fɔ ni y'a siɲɛ fɔlɔ fana ye fɛn ye ni bana in don kɛrɛnkɛrɛnlen ka sigi a ko la faso Mali kon kɔnɔna o y'a jira ka fɔ ni ye ni jateminɛ fɛn ye faso Maliba a bɛ waati jan kon bɔ u ka dɔgɔtɔrɔw olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka ni bana ninnu kɛlɛ cogoya min na ni fiɲɛ bana bi o la taa se fɛn ye bagi ani fɛn ye sekumaya bana ni dɔw ko elefansiyazi ani sugunɛbilenw olu bɛɛ lajɛlen bi a la o y'a jira fana ka ko ɲɛ bɛ ka sɔrɔ bana ninnu kɔni kɛlɛli la Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ. O kumana bana kofɔlen minnu filɛ nin ye tiɲɛ la u ye tiɲɛliba kɛ Mali kɔnɔ a tiɲɛli fɔlɔfɔlɔ ye fiɲɛ ye fiɲɛtɔw kun ka ca an fɛ yan kosɛbɛ an ka timinandiya ni furakɛli kosɔn caman bɔra fiɲɛtɔ la nka bana minnu fɔlen filɛ o dɔrɔn tɛ se ka fiɲɛ lase mɔgɔ ma dɛ tiɲɛ bana dɔw bɛ min bɛ fiɲɛ lase mɛ ninnu bana kofɔlen filɛ nin tiɲɛ la an ye dankari k'u la kosɛbɛ n'o bɔra ye a tiɲɛli filanan ayiwa du kɔnɔnaw la o fana kɛra tiɲɛli caman ye ka sɔrɔ ɲɔngiri k'a to ayiwa togodalamɔgɔw u tɛ taa sɛnɛ kɛ ni sen bonyana kɛ ko sama senba a dɔw tɛ se ka wuli ka dɔw sen kan hali samara tɛ dɔw sen na tugun a bɛ hakɛ to fɛn min ye kɔrɔlaba ye a ye dɔw ta bonya kojugu u bɛ juru don a la ka don u kan na walasa u bɛ se ka wuli ka jɔ an y'olu bɛɛ opéré fu ala ni ministère de la santé a n'an ka dɛmɛjɛkulu o kumana miliyɔn hakɛya min don n'u ka opération na a bana dɔw bɛ opéré k'a ban pewu i b'a fɔ ko fɛn t'i la a musaka cayara kojugu a miliyɔn 100 caman don a ka ca san 10 ye tugudalamɔgɔw an b'u lana k'u sensibiliser k'u opérer fu hali dumuni a bɛ d'u ma ala ni ministère de la santé ka sababu ani an ka dɛmɛjɛkulu o kumana olu baara taabolo ninnu o de bɛ ko ka fantanya kɛlɛ ko ɲinɛ kana kɛ maa si kɔ ni bana minnu bɛ sɔrɔ ɲɔngiri ka adamaden nagasi k'i lafu ne e y'o kɛlɛ ayiwa sɔrɔ a bɛ taa ɲɛ kosɛbɛ o kumana bi journée o bɔ hukumu kɔnɔ. tiɲɛ don wulikajɔ caman o kɔni kɛla faso Maliba dɔgɔtɔrɔw kɔni fɛ yaasa bana ninnu na se ka kɛlɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ laɲini min de kɛ bi fɛn min ye faso mara jamana ɲɛmaaw kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnna minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya kow ma ani ka taa se fasodenw bɛɛ lajɛlen kɔni ma bɛɛ lajɛlen ka olu kɔni dɛmɛ hali kunnafonidilaw yaasa fɛn min ye u na se ka bana in tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ ka bɔ faso Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogoya min na. An b'a fɛ an ka dɛmɛ bɛɛ tɛ musaka ye dɛ hali aw média minnu bɛ k'an lamɛn n'a tora k'an ka fɛn kɛ fu ka message passer kuma bɛɛ o ye dɛmɛ belebele maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kow la dɛmɛ filanan ye mun ye sensibilisation ba o yɛrɛ bɛɛ fɛn bɛɛ kunna bi o ka jugu ni fɛn bɛɛ ye faamuyabaliya b'a to baara yɛrɛ tɛ ɲɛ Mali kɔnɔ o gɛlɛyaba de b'anw kan n'a sera k'anw dɛmɛ maaw ka faamuyali sɔrɔ ka population sensibiliser ka ɲɛ u ka sɔn an ka fɔta ma u ka tugu an kɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma inshallah an bɛ dankari kɛ bana ninnu na koyi. kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ laɲini min bɛ u la bi o de ye fasoden bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma ka fara jamana ɲɛmaaw kan bɛɛ lajɛlen maaw ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa bana jugu minnu filɛ nin ye n'u bɛ jamana in fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ yɔrɔ caman na yaasa u na se ka u kɛlɛ nka hali n'a sɔrɔ olu kɛmɛ ka se caman sɔrɔ o la yaasa fɛn min ye se ka sɔrɔ a tɔ bɛɛ la ani a kana segin ka na faso Mali yɛrɛ kɔnɔ tuguni fiyewu. ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛya bankun kan o de ye ŋaniya ye mun kɔni taara silamɛ association caman kɔni fɛ fo ka taa se ONG wa ni a baara yɛrɛ kɛra sɔgɔmada in na an ka diinɛ ko ɲɛnabɔba ale ye minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na ni kɛnɛ kɔfɔlen kan mun ye ni minisiriso kɔfɔlen ale chef de cabinet ale tun bɛ yen nɔ laɲini kelen pe de bɛ yen nɔ yaasa association mun bɛ tali yɛrɛ kɛ silamɛw ka association na u bɛ se ka dɛmɛw kɔni sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la Maimuna Kulibali telen t'a tɔgɔ la ale ni Laji Mamadu Tarawele u seginna ni jaabi m'olu ye an ka ɲɛmaadɔw fɛ. walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i niyɔrɔ sɔrɔ baɲumankɛ jɛkuluw ka dɛmɛ la an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la an ka minisiriso min ni ale ka baara bɛ ɲɛsin diinɛ koɲɛw ma ka fara association ale ni ONG islamiquew kan olu ye sigi k'a fɔ ba boloda bi sɔgɔmada in na sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye baara ninnu bɛ se ka kɛ nafa ye cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka i ta sɔrɔ a la. sɔgɔmada in na ani baɲumankɛ jɛkuluw farala ɲɔgɔn kan an bɛna bɛnkan sɛbɛn de dilan de waleya ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn nin sɔrɔla mun fɛ i b'a ye k'a fɔ silamɛya donbaw minnu bɛ yen nɔ ka daminɛ sunkalo seliw ma ka taa se fo layafa seliw ma nin tɔnba ninnu bɛ baarabaw de kɛ jamana kɔnɔ minnu nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ u yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ a ka d'u ye tiɲɛ na bɛnkan sɛbɛn ka sɔrɔ an ninnu mun kosɔn an ka se k'a ɲɛjɔ u ka baaraw fɛ k'u dɛmɛ ka se ka baara ninnu fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ sababu ye ni maa caman b'a nafa sɔrɔ
i b'a ye k'a fɔ nin tɔn jɛkulu ninnu bɛ dɛmɛ min kɛ i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ nin tɔn kelen kelen bɛɛ la k'a sɔrɔ maa dɔw bɛ olu ma foyi sɔrɔ donc o ye ko ye min an y'a ye k'a fɔ n'an faral'u kan k'u dɛmɛ a baara la a bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara ninnu bɛɛ organiser. Dinɛ ko minisiri ka chef de cabinet Damsek ka fɔ la a ko sira dayɛlɛnnen don jɛkulu wɛrɛw ye minnu ni olu bɛ dɛmɛ lase jamana kɔnɔdenw ma u kana fara u kan nin baara in na. An farala ɲɔgɔn kan ka jɛ ka nin bɛnkan sɛbɛn nin si an ni ɲɔgɔn cɛ mais k'a fɔ fana a dayɛlɛlen don maa minnu y'an jaabi sɔgɔmada in na an kɔni bɛna baara daminɛ n'olu ye ani tɔn jɛkulu ani baɲumankɛ tɔn min fana y'a kan kuma o kuma ka na fara an kan nin baara in na a bɛ diya n ye ala ka kɛ sababu ye dɔrɔn ka baara labɛn ko ɲuman pour que maa caman ka se ka nafa sɔrɔ a la. Nin kɛnɛ kofɔlen kan min bɛ tali kɛ association ale ni ONG minnu ni olu ka baaraw bɛ ɲɛsin maa dɛmɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ONG islamique o jɛkulu dɔw ka nɔnabila y'a jira k'a fɔ ko nin baara in bɛna kɛ nafaba ye ni ka ɲɛsin olu ka baaraw taabolo ma. Fariɲɔgɔnkan min filɛ nin ni diinɛ minisiriso y'a laɲini ka mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ baɲumankɛtɔnw na ani association na minnu ni bɛ baara kɛ ka se ka dɛmɛ lase a sebagaw ma minisiri y'an bɛ wele k'an fara ɲɔgɔn sɔgɔmada in na pour que an ka se ka an ka baaraw an bɛ minnu tɔnɔ bɔ ka se k'u kɛ kelen ye ka se ka jɔsen ɲuman di an ma an bɛ se ka baara ninnu kɛ cogo min na mɔgɔw se ka nafa bɔ k'a lase a lasebagaw ma bɛɛ ka se ka tɔnɔ bɔ lafiya la. Ani an yɛrɛ bɛ se ka an ka baara kɛ cogo min na jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma gɛlɛya sɔrɔ danaya ani sabati kɔnɔna la o de ye an se yan bi. Tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ kɛ nafa belebeleba ye ka ɲɛsin an ka jɛkulu ma sabu an tun ye nin laɲini ka kɛ kabini a ka taa san caman ye an y'a ɲini tuma caman mɔgɔ sɔrɔ ani gouvernement bɛ se ka sigi ka baara caman kɛ mɔgɔ sɔrɔ an ka baaraw bɛ se ka ɲagami cogo min na tuma dɔ la i b'a fɔ k'i bɛ baara dɔ kɛ jamana i bɛ taa sɔrɔ minisiri tɛ kalama minisiri jamana tɛ kalama kɛ fɛ. Or que be baara min kɛ jamana na quoi plus de milliards par an jamana kɔnɔna la i lakodɔnnen tɛ i ka baara fɛ lakodɔnnen tɛ mais an laɲini mun ko sɔn ne fanga bɛ se ka sigi ka kuma an ka se ka kɛ kelen ye papier minnu b'an bolo bɛɛ ka se ka lakodɔn n'a yɛlɛ yɔrɔ yɔrɔ la nɔgɔya ka se ka don an ka baara taabolo la jamana kɔnɔna la a ma se ka sira sɔrɔ nka bi alihamudulila minnu bɛ jamana kɔnɔ o ye hakilina minnu ta mun ma yɛrɛ ka fɔ jamana kɔnɔden kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na mɔgɔ mɔgɔ ye baara la jamana kɔnɔ faso tɔgɔ la i bɛ se ka tɔnɔ bɔ cogo min na lafiya la jamana ka bɔ bɛɛ kalama bɛɛ fana ka bɔ ɲɔgɔn kalama bɛɛ ka baara kɛ kelen ye dɛmɛ ka se a lasebagaw ma lafiya ni baden kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen fana ka se ka sɔrɔ ka s'a ma kɛrɛnkɛrɛn k'a bɛ mɔgɔ damadɔ ma ne hakili la o baara de ye ne hakili la o de kosɔn a ka d'an ye kosɛbɛ nin kɛnɛya kan. An b'a to an hakili la k'a fɔ ko nin baaraba min ni a bilalen filɛ sen kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛmɛ kan ka ɲɛsin fantan minnu ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u niyɔrɔ sɔrɔ dɛmɛ la cogoya min na an b'a jigiya k'a fɔ ko nin sigikafɔ in o na se ka kɛ nafaba ye ka ɲɛsin nin jɛkulu kofɔli ninnu ani maa minnu ni u bɛ dɛmɛ sɔrɔ u yɔrɔ la. CEDEAO maaw ka gɛrɛntɛ kɔfɛ waribosoba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma BCEAO ale ye baarakɛlaw fana ye gɛrɛntɛ dɔ kɔni sigi an ka jamana yɛrɛ kunna ni gɛrɛntɛ kofɔlen a b'u yɛrɛ ka sariya dɔ kɔni kun sariya mun b'a jira k'a fɔ u man ka tɛ ka ni gɛrɛntɛ yɛrɛ sigi Mali yɛrɛ jamana kunna ni laselen kɔni kɛra ka bɔ an ka ministre de l'économie et des finances maaw yɔrɔ la yaasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a kɔnɔnako faamuya cogoya min na tele ta sɛgɛsɛgɛli ka kisa kan a sɛgɛra jaabi mun ye an ka ɲɛma dɔ fɛ. An ka ministre de l'économie et des finances ɲɛma a ko a dusukun tɔɔrɔlen kɔni bɛ maliyɛnw kunnafoniya ani Mali dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen kunnafoniya ko waribosoba min bɛ n'an b'a fɔ a ma ko BCEAO k'olu ye sariya kura dɔw ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ o sariya ninnu kɔni taara ka bɛn ni CEDEAO ma olu ni UEMOA ma olu jɛra ka sigi min kɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 9 san 2022 Ghana faaba kɔnɔ Accra sigi senfɛ o ye sanction kɔni bi an ka jamana kan o kɔfɛ mun ye BCEAO maaw fana ye olu fana wala k'u ka sanction fana bi an ka jamana kan o dɔw bɛ tali yɛrɛ kɛ ka Mali wari bɛɛ lajɛlen kɔni datugu a si kana se ka bɔ wari foyi kana tɛmɛ BCEAO ka sira fɛ ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na baara yɔrɔ mulu wari bɛ na datugu o bɛ tali kɛ Mali baarakɛyɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen na ani maa mulu bɛ n'u bɛ wari ci BCEAO fɛ ka don an ka jamana trésor kɔnɔna na hakilila jigila minisiri ko ni waleya kɔni ye dansago wale BCEAO mɔgɔw bala ka mun boloda sabula o n'olu ka baaraw kɔnɔna na nin t'a kɔnɔ i n'a fɔ u ka article 4 yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na ko maa si tɛ yen nɔ i ye
UEMOA jamana kɔnɔna walma ni bi baara kɛ BCEAO la o n'a ɲɔgɔnna caman mun b'a to BCEAO k'a ka bangi datugu an ka jamana na wa sariya man ka bɔ sanfɛ maayɔrɔ si la ka na BCEAO kɔnɔna na ka taa Mali ɲangini fɛ o kosɔn an ka trésor public ka kɛ ni gɛrɛtɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye mun bɛ ka bɔ BCEAO maayɔrɔ la o k'olu ka wari mun kɔni dogolen do o bɛ taa se fo CFA wari miliyari 2 miliyɔn 600 ani a kunkanfɛn ma o ko BCEAO maaw b'a la k'o mun k'olu la k'o fana bɛn tɛ sariya kɔnɔna na k'u b'a la ka dansago kɛ u ka baaraw la Mali ɲɛmɔgɔw ko k'olu kɔni dusu kasilen do kosɛbɛ ka kɛ ni BCEAO maaw ka ni règle kura ye mun bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye k'an ka baara caman kɔni sumaya ani fana an dɛmɛbaa jɛkulu k'olu farifaga sabula k'an ka Mali a b'a kun kɔrɔta ni a ka juru saraw ye ani a ka dɛmɛ a n'a baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko maa minnu fana ka wari kɔni bi u la ni sanction kɔni banna dɔrɔn u bɛna o bɛɛ lajɛlen ka wari kɔni sara ni laseli bɔra ministre de l'économie et des finances maaw fɛ faamuyali ko ɲuman o b'a kan Arabado kabini février kalo kile filɛ san 2022 an ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye bɛn n'u b'a boloda dugukun ka ɲɔgɔn kibaruya ka ɲɛ jamana lahalaya la ani ka sariya kuraw bila sen kan maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka hakilisigi an'u ka basigi kama a lawaleyala kunungo mun ye an ka camancɛ fanga maa ɲɛma yɛrɛ colonel Asimi Goita ale tun bɛ yen nɔ ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra kuluba yɛrɛ kɔnɔna na Abdou Ouattara tilen ta tɔgɔ la an ka jɛ k'a lamɛn Mali ministru be ladala sigi min kɛ araba a waleyala kunungo fanga dagaro la kuluba a kɛnɛ kan Mali ministri min ka baara bɛlen do sirako ale ni minɛnko koɲaw sabatilima o ministri ka kɔrɔfɔw la sariya dɔ ta la min bɛ ɲɛfɔli kɛ baaraminɛnko la baaraminɛ min bɛ tali kɛ dugukolo yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw ma ale ni minɛn minnu fana bɛ ni olu bɛ kɛ ka dugukolo la baara o wulikajɔ ni y'u ta k'u lajɛ sariya dɔ tara san 2019 a juillet kalo tile 24 min bɛ ɲɛfɔli kɛ cakɛbɔdaw la cakɛbɔda minnu fana ka baara bɛlen do sɛgɛsɛgɛli ma ni minɛn ninnu koɲaw la a hakilina n'a laɲiniw a yirala k'a fɔ n'a bilala sen kan a bɛ kɛ sababu ye kɛn yɛrɛ ye jɛkulu maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ minɛnw na minɛn minnu fana bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ dugukolo yɛrɛ koɲaw la o koɲa ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ ale ni a baaraw u ka se ka bila sen kan nɔgɔya la n'i y'a hakilinaw ta k'a lajɛ a na kɛ sababu ye ka se ka o cakɛbonda ninnu ka se ka olu fana lasanuya ale ni min ye dugukolo ko yɛrɛ koɲaw ye maa minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ dugukolo yɛrɛ la olu ka minɛnw an'u ka baara yɛrɛ kɛcogoya an'u ka baara ladegi koɲaw o fana bɛɛ lajɛlen ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ ani a ka se ka ɲɛtaa la sabati an ka jamana kɔnɔ Mali ministri min ka baara bɛlen do Mali ani jamana wɛrɛw ka koɲa sabatili ma o ministri ka kɔrɔfɔw la a yirala k'a fɔ ko boloɲɔgɔn bila kɛra sɛbɛnfura dɔ la Mali ni farafina yɛrɛ nafolo jigiɲɛsoba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ disanburu kalo tile 15 san 2021 min bɛ ɲɛfɔli kɛ babolo la babolo min bɛ wele ko Fleuve Niger ka sanga ni yɛlɛma kura yɛrɛ ye sigida yɛrɛ tacogoya la o babolo in o ka se ka lakana hakilina ni a laɲiniw na a yirala k'a fɔ min ye sefa wari a miliyɔn 582 ani wa 90 n'a kunkanfɛn o de kan ka don ni ko in na a hakilinaw bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛma yɛrɛ don sigida yɛrɛ tacogoya la min bɛ kɛ sababu fana ye babolo in a dalalaw bɛɛ lajɛlen ka se ka dilan ka ɲɛ ale ni maa minnu ye jamana kɔnɔdenw ye minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na olu ka se ka hakilisigi ni basigi sɔrɔ Mali ministri min ka baara bɛlen do sɔrɔ nafolo koɲaw sabatili ma o ministri ka hakilina ni laɲiniw na a yirala fana k'a fɔ ko sariya dɔ tara min bɛna kɛ sababu ye sira dɔw bɛna labɛn ale ni gariw dɔw fana bɛna labɛn min ye mobili jɔyɔrɔ ye ale ni siraba sanfɛ yelen minnu bɛ kɛ o yelen ninnu fana bɛɛ lajɛlen ka se ka labɛn o hakilina ninnu bɛna bila sen kan ka bɔ Bamakɔ ka taa Zancɛbugu ka se Bunjali ani San Pedro a wulikajɔ ni a cɛsiriw la a yirala k'a fɔ ko kɛnyɛrɛ ye jɛkulu min ka baara bɛlen bɛ siraban labɛnw ma n'a bɛ wele ko Sira SA a bɛna di o jɛkulu maaw de ma u bɛna a labɛn nafolo min na u bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 863 ani wa 50 n'a kunkanfɛn na a baaraw kan ka kɛ kalo 19 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ni wulikajɔ ni cɛsiriw ko n'a bilala sen kan na kɛ sababu ye ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya dugubaw kɔnɔna la ni hakilina ninnu ta k'u lajɛ Mali ministri min ka baara bɛlen do baarako yɛrɛ ani foroba cakɛbɔdaw ani kumaɲɔgɔnya ma jamana yɛrɛ kɔnɔ o ministri ka hakilinaw fana na a yirala k'a fɔ ko sariya dɔ tara ka bila sen kan sariya min bɛna kɛ sababu ye maa minnu bɛ ka baara kɛ foroba kalansow la waatinin kɔnɔ n'an b'u wele ko enseignant contractuel ani minnu fana bɛ ka baara kɛ foroba cakɛbɔdaw la n'an b'u wele ko collectivité territoriale marabolo la karamɔgɔ olu ka koɲaw ka se ka sɛgɛsɛgɛli bila o sen kan o wulikajɔ n'i y'u ta k'u lajɛ fana a yirala k'a fɔ ko san 2012 o ti kalo tile 9 sariya dɔ fana tara ka ɲɛfɔli kɛ fana maa minnu bɛ baara kɛ jamana ɲɛma ale ka cakɛyɔrɔ la ni olu tɛ foroba cakɛlaw ye ka se
secrétaire général à la présidence o baara yɔrɔ fana ma fo ka se marabolo ɲɛma o fana ka baarakɛ yɔrɔ ani minisiriso tɔ bɛɛ lajɛlen o baara yɔrɔ ninnu na maa de bɛ baara kɛ ni olu tɛ foroba cakɛbɔda kɔnɔna la nka u bɛ baara kɛ jamana ye sariya ni hakilina kan ka ta ka bila sen kan olu ka baara kɛ cogoya ɲuman u kan ka nafa ni tɔnɔ min sɔrɔ ka se ka dɔ fara o waleyaw kan da dora o waleyaw fana na k'o perepere-latigɛ mali minisiriw ka dadalasigi senfɛ o kɔfɛ kunnafoniya fana dira an ka minisiri fɛ min ye kɛnɛya ko minisiri ani ɲɛtaa sabatili ye minisiri ye o kɔfɛ an ka minisiri min ka baara bɛlen don kɛnɛya ani ɲɛtaa sabatili ma o ye kunnafoniya di ka sanga ni coronavirus ta cogoya ye a ko dɔgɔkun tɛmɛlen coronavirus n'i y'a ta ka sanga ni dɔgɔkun ta ma i b'a ye k'a fɔ ko dɔ bɔra a la o kɛra sababu ye jamana ɲɛmaa fana y'a yira jamana kɔnɔdenw na sariya ni laɲini minnu fɔra kɛnɛya tigilamaw ani jamana ɲɛmaaw fɛ an ka o sariyaw labato walasa an ka se ka kisi ni bana in ma. Ni de b'a sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fantɔw kibaruyaw ma mun bɛna walawala an ɲɛ to don kan na Asita Ture fɛ. Burkina Faso jamana kunnafoniw na u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara ale ka kiriw dayɛlɛnna ko kura tuguni Wagadugu yɛrɛ kɔnɔna la. O kɔni kɛra wele min kɛra civil maaw fɛ yaasa ni kiriko in a kɔni bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na hali n'a sɔrɔla yɛlɛmabolo kura dɔw donna u ka jamana yɛrɛ a sariya ko nasiraw la. Kiribulon kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko maa 12 bɔɲɔgɔn minnu ni olu yɛrɛ kɔni k'u nɔminɛnen don Thomas Sankara ale ka fatuli koɲɔw la ko o ma kofile ninnu kɔni ma se ka ye kɛnɛ kan. O kadara kɔnɔna la sa fɛn min ye Fernanda Zena ye ni ale ye Mariam Sankara ale ka lafasaba ye ale kɔni a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Blaise Compaoré ni ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ni ale yɛrɛ fɛnɛ nɔminɛnen don k'a yira k'a fɔ ko ale de nɔ bɛ Thomas Sankara ka fatulu la ko a ma se ka ye kiri kɛnɛ kan. Fɛn min ye civil olu ka lafasaliba ye ale tora kuma la fo heure 3 bɔɲɔngo o kɔnɔna la a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ waleya minnu kɛra kabini octobre kalo tile 15 san 1987 wagatiw la wagati min na Thomas Sankara ale ni a nɔfɛmɔgɔw o kun bɛ lajɛ yɛrɛ kɔnɔna ne ni maa kofɔlen ninnu kɔnɔna na ka se ka binganikɛw la k'u bɔnɛ u ni na ale ye ɲɛfɔli kɛ o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na wa o maa kofɔlen ninnu na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Hyacinthe Kafondo ni ale yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ nin cɛ kofɔlen ninnu na ko ale fɛnɛ ma ye kiri kɛnɛ kan. France military min ka kɔɲɔw bɛnnen don finitigilakaw ka kow ma Florence Parly ale yɛrɛ kɔni bɛna tagama kɛ ka taa bɔ Niger jamana kan o kɔnɔna la ani Niger jamana ɲɛma Mohamed Bazoum u bɛna ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ finitigilakaw ka kɔɲɔw la ale ni France finitigilakaw olu ka baarakɛtaw la Sahel jamanaw la ninnu kɛra kunnafoni min kɛra a yɛrɛ ka ministriso fɛ araba n'o bɛnna février kalo tile 2 ma tagama ninnu kɔnɔna la Florence Parly ale ni Niger ministri min ka kɔɲɔw kɔni bɛnnen don kɛlɛkɛcɛw ka kow ma Alkasum Indu olu fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn ye kɛ a yirala k'a fɔ ni tagama kofɔlen kɔni nana fɛn min ye Niger ministre min ka kɔɲɔw bɛnnen don u ka jamana ni jamana kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma Hassoumi Massoudou ale ka tagamaw kɔfɛ France jamana kɔnɔna la ni o kɛra janvier kalo tile 27 tɛmɛnen hali n'a sɔrɔla ni wagati kelen ninnu na mangamisɛnninw kɔni cayalen bɛ France jamana ani Mali jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka Fransikaw olu yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ olu bɛna to u ka baaraw la hali sisan nɔ fɛn min ye Paris ye u y'a yira k'a fɔ olu ka baara min ye ni a kɔni y'a daminɛ n'a ɲɛsinnen don yaasa ka se ka bamaci wale kɛba maaw kɛlɛ ko olu bɛna to o kadara kelen de kɔnɔna la ka ɲɛsi farafina cɛncɛn fo ka jamanaw bɛɛ lajɛlen ma. RDC kaw fɛ yen nɔ tarata don a yirala k'a fɔ ko maa 50 bɔɲɔngo olu de ye bɔnɛna u ni na u ka site de déplacé la ni o yɛrɛ filɛ ni jugu ni o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Ituri kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko gouvernement ma olu filɛ ka nin maa fatuta minnu di ko dɔ bɛ se ka fara kan tagali ɲɛfɛ i n'a fɔ maa dɔw olu yɛrɛ ka ɲɛfɔ cogo la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin wulikajɔba in min taara ka ɲɛsin nin maa ninnu ma ko a gɛlɛyara kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min ye binganni wale kɛba maa ninnu ye u kɔni tun bɛ maa 10 ni kɔ bɔɲɔngo bɔ u kɔni nana u kun ɲɛsin jugu ma ni yɔrɔ kofɔlen na nɛgɛ kaɲa 21 wagati u sɔrɔla ka binganni wale ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma minnu kɔni kun bɔlen don siginɔw la ka taa siginɔ wɛrɛw la n'a bɛ fɔ olu ma ko déplacé o kɔnɔna la u ye maa dɔw kɔni faga ni muruw ye ale ni fagali wale suguya caman wɛrɛw minnu ni maa minnu kɔni bɔra nin waleya in na olu ka lakale cogo la fɛn min ye maakɔrɔw denmisɛnninw fo ka taa se lujuratɔw ma olu yɛrɛ si ma to yen nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan hali sisan u ye jate minnu kɔni bɔ k'a di a yɛrɛla k'a fɔ ko o ye jate kunfɔlɔw de ye nka ko donna nataw la a bɛ se ka bonya ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maa 36 bɔɲɔngo ye olu de kɔni banana muru la ale ni marifaw la wa ko maa joginenw na ale ni maa fagataw la ko denmisɛnninakaw caman b'u la a dɔw yɛrɛ ye lakɔlidenw ye.
Argentine jamana kunnafoniw na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa mugan bɔyɛnko ye olu bɔnɛna u ni na maa 74 wɛrɛ olu yɛrɛ kɔni dalen no dɔgɔtɔrɔsow la o bɛɛ sɔrɔla ɲɛnaminimafɛn bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko cocaïne o bayɛlɛmalen dɔ de dunni na minisiri min ka kɔɲɔw bɛn don lakana ma nin yɔrɔ kofɔlen na ale kɔni ye wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa de bɛ ko i kɛra nin ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ sanbaga ye ko bɛɛ lajɛlen ka a ta fili fɛn min ye polisilakaw ye olu yɛrɛ kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen na ɲɛnaminimafɛn ninnu a kɔni bɛ feere yɔrɔ kofɔlen minnu na yasa ka taa lajɛ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni o kɔni bɛ ka nin ɲɛnaminimafɛn ninnu san ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni ye a dun ka ban o kadara kɔnɔna la sa nin quartier kofɔlen na ni o yɛrɛ bɛ Benoît R o yɔrɔ kofɔlen na u ye yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen larawe k'a lajɛ n'o bɛnna arabadon tɛmɛnenw ma kɔnɔna la u sera ka tigɛ da maa tan bɔyɔnko kan minnu ni siga kelen don olu la nin ɲɛnaminimafɛn ninnu feereli la fɛn min ye nin ɲɛnaminimafɛn ninnu ye a dozi 400 wɛrɛ u sera ka tigɛ da olu le kan. Teleta mafleba mali kono ani mali ko kan ni de be dansigi ke akashuna kunnafoni wolowali kene kan bamanankan na ame Allah taala dele akashindo an garzigala kanan basigi an kulusmai an ka jamana konna ne ba fo amma o kame dogo kun werani ala jinanai